Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen no u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. So oye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ yen fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta
ka taa Wagadugu ka taa Bobo Dioulasso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen no u bolo ni waati in na. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kolon ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. N'o tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛ na kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ n'o tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Ok, bah, d'accord, ça n'a pas d'amener. Comme tu as tribunal, tu l'as ça, non. Donc, on m'a fait quoi, tiens, artisan, on me fouille de tenir à bli. Trop, c'est trop. non? Cabinet fitini, on me haricon. Fois si j'ai un mot haricule. Bara fouille tauna, ni arte. Fertication. O chine ne sigi ko mo o bi se ka mo o dona ne mu fene de kuma ngene wallahi ne yalla njikini ma be dala kelengele wasa bi se ka war sura ka tan de furake ne ma dala kele sura mashi e gibi barala o foto ko di o jigi ade ni mo ne miri ne so de bi teti quoi abichi mo mana wuli ko nyine année de la culture wallahi ni ya fo kame ibi ala kala ko jamana na folo bele de be ka che ka ta ka di artisu wallahi ala ne ko soko di aw mi se ka ke de su ko ngalai an je ko mo ni ta anu jeme na fenda ngono wallahi na to ko na be bara were do na to ko na de ko mi se be were la mi do ka ina wadi ina ana ko c'est bon, Akaïsa, Kanakashi. Aïe Sabali. Maintenant, il faut une.
tiɲɛ don ɲinan ye année de la culture ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw u kɛlen don ka wulikajɔ caman de boloda walasa ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ani bololabaarakɛlaw k'u dɛmɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la cogo min na ka lafiya sɔrɔ ani k'u ka siniɲɛsigi labɛn awɔ o misali o dɔ ye AVOC ye assurance volontaire pour la culture AVOC min filɛ nin ye o ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɔra seko ani dɔnko ɲɛmaayaso mɔgɔw la ka ɲɛsin seko ani dɔnko baarakɛlaw ani bololabaarakɛlaw ma minnu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye n'a a bɛ f'u ma ko les secteurs privés de la culture walasa k'u dɛmɛ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka lakana sɔrɔ cogo min na k'u ka siniɲɛsigi fana dilan u ka baara kɔnɔna la cogo min na tabarikala o de ye AVOC ye ɔ AVOC in sisan nɔ an ka minisiriso ale de wulila k'i jɔ o ni kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso olu ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka kanabila kɛ INPS ma walasa ka anw don INPS la ani ka tila ka nɔgɔya caman kɛ an ye o kɔnɔna la an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi wulada in na Keba fɛn min mana an y'o de y'an sɔrɔ parce que an ka laseli kɛ a ko ka tila ka taa kɛ kuma tɛ ni degun don o tɛ an fɛla ye an b'a fɔ de pour que ɲɛmɔgɔ ka se ka wuli ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la nka kuma min na ne bɛ kuma na ja sanji bɛ ka jigin Bamakɔ san in dun Keba a ye min yira nin ye n'an m'an taabolo falen n'an m'an taabolo falen sanji bɛ taa ni Bamakɔ ye wulada in na an na dɔ fɔ o la maa fila fana kun minɛna jɛkulu marafatigiw fɛ an sɔnko mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya baarakaw fɛ yen olu fana bilara ba fila bɛ denmisɛnnin 19 boloci o kan ka ta ka ɲɛsin olu ma min ye dɔrɔgu ni a ɲɔgɔnnaw ye ka se ka olu tali dabila ekɔlidenw fɛ sa ekɔliden somaw olu kɔni bɛ ka lafaamuya o ko la kayikaw fɛ yen kerecɛn musow olu kɛlen ka wulikajɔ kɛ kuca la cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka bɛn cogo min na Mali armée a kun bɛ cogo di waati nin dɔw la Didier Dako kun bɛ waati min na kɛlɛdaga kunna Gawokaw fɛ yen Keba ka taa se El Hadji Gamu ma min ye Ulu Medu ye Asimi Goyita ani Sadio Kamara an bɛna na o ja yira maaw la bi Baɲangarakaw fɛ yen tɛgɛ dara camion dɔ ka Keba camion in kun kɔnɔna na denko minan u taara kɛlɛkɛ kisɛw de marifa kisɛw de bila a kɔnɔ ko wa k'a kisɛ bɛɛ lajɛlen bɔra Bamakɔ yan ne k'i kunda koro kan k'a tigi kun k'a bɛ taa feere n'Ala sɔnna ma ninnu y'an ka kuma la kumabaw ye kɔkan kibaruyaw fana b'an bolo min ye Sulemani Sise ale denmuso n'o ye Fatu Sise ale wele no New York kaw fɛ n'a ka ja ye ja min n'o tɔgɔ ye ko furu ale kɔni ja bɔra a ma mɛn Fatu a tɛgɛ ɲɛ fɔlɔ don nka yan'o cɛ a kun ye tasibila k'a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba an kun taara n'o ye Facebook la nka min ye bi maa min yɛrɛ kɔni bɛ k'i sen na cɛkɔrɔba senna yɔrɔ la jabɔ ko la Keba o ye Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu an na tila ka dɔɔnin fɔ ale fana ta ka seko ni dɔnko ale hukumu kɔnɔna na nin y'an don kan ye ko sifin minnu si bɛ san 15 olu fana kun ka Coupe d'Afrique bɛ Ghana nka Tanzanie de wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye an ma t'o kɛnɛ kan dɛ k'a fɔ mɔgɔw kɔni u ye fan bɛɛ kɛ balontan ye san kalo 12 ayiwa an ka t'e fan fɛ an ka sɔrɔ ka don an ka bakuruw la. Keba n'i bɛ fɛ k'a dɔn kun min na Asimi ni Sadio ninnu u ka wulikajɔ an'u ka dɛmɛ ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma i bɛ nin ja in ɲini ka nin ja in ye Sibiri Konate ni ale yɛrɛ ye colonel ye bi haut fonctionnaire de défense do minisiriso min bɛ sifinw ka ko kunna ale de ye nin ja ninnu baara kɛ k'a to diripa la nka waati Keba an kun bɛ ɲɔgɔn kan Gawo Sibiri maa min do journaliste min do a ka journalistiya diripa kɔnɔna na a ye baara minnu kɛ ka taa min kɛ lesɔri la Keba a bɛ ɲinini kɛ su ni tile a bɛ sɛgɛsɛgɛli la wa min ye armée ka nin baara in a ye nin ja min ta an ka jɛ an ka filɛ a b'a to mɔgɔw bɛ faamuyali caman kɛ kun jumɛn na nin wulikajɔ ninnu bɛ ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔna na.
il faut estimer à ses forces à 2000 combattants. Si tu fais la situation de ceux qui ont quitté la Libye, ce n'est pas moins de 1000 personnes. Si tu calcules les déserteurs au niveau des forces armées de sécurité, soldats, officiers, sous-officiers, soldats, tu trouveras que c'est des effectifs qui ne sont pas moins de 700. En plus, les autres, tu ajoutes les salafistes, les différents groupes salafistes qui étaient avec eux. Et la population qui s'est ajoutée à eux aussi. Donc là, il faut vraiment prendre la chose au sérieux maintenant. Il faut que l'État prenne la chose au sérieux. Mais les grands moyens, il faut que toute l'armée malienne se trouve sur le terrain avec ces grands moyens. Faire face. Mon colonel, vous êtes de la partie aussi. Quelle appréciation? Bon, moi je pense que jusqu'ici, les moyens déployés par l'armée sur le terrain sont les moyens que nous estimons être suffisamment importants. Mais au vu de la situation, l'élément que nous avons rencontré devant nous est un élément dont la valeur des moyens que nous avons déployés devant eux n'est pas capable de l'arrêter. Ça c'est réel. Je ne dirais pas que ce que nous avons déployé c'est l'essence, c'est l'important des moyens de l'armée malienne, mais le détachement qui est parti contre ces gens n'était pas en mesure de faire face à cet élément dans sa position. D'abord pour un premier facteur, ils sont sur leur terrain. Ils sont en position de force sur leur terrain, ils maîtrisent le terrain plus que nous. Le deux, ils sont en supériorité numérique. Et puis, l'armement majeur, les armes d'appui, les armes longue portée, ils en ont plus que nous. Ça, nous avons dû le constater par rapport aux échanges de tirs que nous avons eus avec eux avant-hier, de 2h du matin jusqu'à midi, avant notre décrochage. Donc, on se rend compte que ces gens, ils ne vont pas du dos de la cuillère. Ils sont déterminés, ils sont là, ils pensent qu'ils sont en terrain conquis et en fait ils ne s'amusent pas. Donc il ne faudrait pas qu'on les prenne comme le colonel-major l'a dit, comme des petits bandits, des groupes rebelles, un groupe isolé qui se bat contre quelque chose, un objectif qu'ils ne maîtrisent pas. C'est totalement loin de tout ça. Je pense qu'il y a une détermination farouche de tous les côtés. Non seulement du côté des islamistes, qui étaient de la partie lors de notre décrochage, aussi du côté des déserteurs de l'armée malienne qui sont ajoutés, comme les majors l'a dit toujours, aux revenants de la Libye, à certains revenants de la Libye, disons-le comme ça, et avec l'appui des populations locales qui sont sur le terrain. Donc c'est vraiment une situation, à mon avis, qui n'avait pas été appréciée à sa juste valeur par nous-mêmes d'abord. Moi personnellement j'ai été surpris de voir la situation comme ça. Je me rends compte que j'avais une analyse un peu en deçà de la réalité. Je comprends aujourd'hui qu'il faudrait encore monter d'un cran le niveau de la menace. Ce que nous avons observé avant, il ne faudrait pas laisser notre analyse à ce niveau. L'ennemi est plus que nous le pensons. Je l'ai dit personnellement, il est plus que je ne le pensais avant que je ne le pensais. Ça c'est le plus important. Et puis surtout aussi mon colonel, on dit en combat qui tient le haut tient le bas. C'est des gens bien positionnés en hauteur. Absolument, c'est des gens très bien positionnés. Ils maîtrisent parfaitement le combat des collines. Et qui tient le haut tient le bas, c'est une réalité. Et encore mieux, celui qui le tient avant toi, il a beaucoup plus d'avantages tactiques sur vous. Et c'est ce qui a conduit particulièrement à notre décrochage. Ok, bon. Une reprise d'organisation, aucune perte de vie humaine. Quelle stratégie le commandement est? Bon, donc on a mis une stratégie en place avec mon état-major. D'abord, c'était techniquement pour vraiment protéger nos soldats par rapport au tir de l'ennemi. Donc il n'y a aucune, en tout cas à mon niveau, aucune perte humaine enregistrée jusqu'à la date d'aujourd'hui. Voilà. Donc maintenant de l'autre côté, l'ennemi, en tout cas, on a vraiment des renseignements sûrs d'ailleurs qu'ils ont enregistré beaucoup de pertes humaines dans les rangs, et matériel aussi, dans les rangs. Voilà. Est-ce qu'on peut estimer? Bon, on ne peut pas estimer parce qu'en réalité je n'ai pas les détails, mais en tout cas j'ai appris par des sources sûres qu'ils ont enregistré beaucoup de pertes humaines et matériel dans les rangs. Ok, merci. Bon, on va à Zanu. I bɛ janto a ka mɛn parce que jatɔ mɔgɔw ka ɲɛdaw b'a la mɔgɔ minnu bɛ waati na i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ olu medu ni ale ye an ka kɛlɛdagatigi ye bi gouverneur ye Tawudeni
ale bɛ a la nin ye Asimi Goyita ye nin ye Ulumedu ye Keba minnu tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nin waati nin ye Sibiri yɛrɛ ye Sibiri Konate yɛrɛ ale min ye ja in baara kɛ ale yɛrɛ ye nin ye nin y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye Takini ale fana tun ye Segu kɛlɛdagatigiya kɛ ale fana tun ye Gamu ka maa mafalen Faisal ale y'a ka kalifa minɛ a la Kidalikɛlɛ senfɛ ale fana b'a la nin ye Ulumedu ye Ulumedu min yɛrɛ kun banana wagati la Asimi ale de filɛ nin ye minɛn bɛ ale la nin Sibiri ni Ulumedu ye ɲɔgɔn fɛ ka taa se Général Gamu ma bi ale yɛrɛ kun ye colonel major a waati Sadio Kamara o fana bɛ ja in na Keba min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye nin waati min na a kun dayinen don kosɛbɛ nin waati de kɔfɛ min ye Ulumedu yɛrɛ ale fana nana bana ko in kun gɛlɛyara kosɛbɛ armée bolo a waati i yɛrɛ bɔra k'a mɛn u fila bɛ y'a fɔ k'u tun ɲɛna ko maa minnu don k'o tɛ bagɛnnaw tɛ sagagɛnnaw tɛ maa minnu don dɔw nana ka bɔ Libi dɔw nana ka bɔ fan wɛrɛw fɛ jarimɔgɔw tun b'u la dugudenw yɛrɛ tun kɛlen don k'u kɔkɔrɔma don ka kibaruyaw fana di u ma o ye kɛlɛ gɛlɛya kosɛbɛ armée bolo olu kun ye maa dɔw bila ka taa ka t'u fari filaw la Keba u y'a ye k'a fɔ a ko ka girin u jɔyɔrɔ ka ɲi u bɛ se kuluka kɛlɛ la u bɛ se sanfɛ kɛlɛ la u bɛ se duguma kɛlɛ la nin ye Sadio Kamara ye nin waati nin y'a sɔrɔ ale fana bɛ kɛlɛ daga la ye Keba i b'a dɔn k'a fɔ nin don ani nin waati Gawo kɔnɔna na ni kun donna armée ka kan kɔnɔ i yɛrɛ tun bɛ sɔn nka ka n'a ye min y'an sɔrɔ ninnu b'a dɔn min kɛra wa nin détachement in ni ne tilara ka taa kɛlɛ kunbɛn fo Kidal ka tila ka bɔ Kidal tuguni ka n'u yɛrɛ sɔrɔ fo Niger ninnu éléments de taara fo Niger ni u ni Gamu taara Gamu taatɔ de senfɛ a ye communication kɛ k'a fɔ ko ale bɔra pewu Mali armée la k'ale farala MLA kɛlɛkɛcɛw kan yaasa a ka se ka Gawo cɛ ci ka taa ɲaamɛ ni sɔrasi cɛ 150 ye o baara de kɛra nin waati in na an bɛ segin ka na Baɲangarakaw fɛ yen Baɲangara waleya min kɛra ye an b'o bila la an bɛ tila k'a tɔ fɔ bamanankan na mɔgɔw k'a faamuya a bɛ tubabukan na. Le vendredi 25 mars 2025, aux environs de 15 heures, les éléments en service au poste de sécurité de Undaga, lors d'une fouille de routine, ont saisi une quantité importante de munitions de guerre dans le coffre d'un car de transport public en provenance de Bamako pour Koro-Via Bankas. Au cours de cette fouille, la vigilance des éléments a permis de détecter une bassine de couleur bleue, minutieusement emballée avec des moyens de fortune, présentant un caractère suspect. Ayant invité son propriétaire à défaire la dite bassine, ce dernier a commencé à avoir des sueurs froides et des hésitations qui ont de plus renforcé la suspicion des agents. C'est ainsi que 5 colis emballés dans des sachets bleus et scotchés ont été découverts dans la bassine. À l'ouverture du premier colis, les agents ont été surpris de découvrir une caissette de munitions et des boîtes chargeurs vides. Cependant, le second suspect, qui était également à bord du car, craignant de se faire démasquer, descendit immédiatement pour prendre la fuite. Il n'a pu être appréhendé par les agents. Dans les autres colis ont été découverts également d'autres caissettes de munitions et des munitions en vrac. L'ensemble de ces matériels saisis ont donné le total suivant: une caissette de munitions de calibre 12,7, 3 caissettes de munitions de calibre 7,62 long, 84 munitions de calibre 12,7 en vrac, 1440 munitions de calibre 7,62 semi-long en vrac et 99 chargeurs de PM vides. Selon les premiers éléments de l'enquête, le suspect principal se serait approvisionné à partir du parc à bétail de Niamana Bamako auprès d'autres ressortissants de la région de Baɲangara afin de revendre ses munitions et boîtes chargeurs. Cette découverte a permis
l'interpellation de 3 suspects, dont une femme qui serait l'épouse du suspect principal. L'enquête est en cours au niveau de la brigade territoriale de gendarmerie de Badiangara. Awa kiba cɛ bɔra ka min fɔ sisan tubabukan na ko jumadon nin tubabukalo in tile 25 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a duuru ko cayara sa dɛ. Le vendredi 25. An ka kɛlɛkɛcɛ minnu jɔlen don gundagakaw fɛ yen olu de kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ duguta mobili dɔ la duguta mobili min n'o bɔra Bamakɔ k'i kunda Koro ni Bankasi kan u taara Minanya kɔnɔ Keba dengo mana a b'a fɔ ma ko makola dɔw yɛrɛ bɛ jinimere bɔ a la dɔw bɛ dɛgɛw ni dumuniw bɛ bɔ a la o makola tasabulama belebeleba in Keba k'u sɔmina o de la sa u y'a fɔ a tigi ɲɛna k'a kana ko k'a dayɛlɛ o fɔra yɔrɔ min na cɛ yɛrɛ daminɛ ka wɔsi o ye polisiw u tɔ danganiya k'a yira k'a fɔ ko nin tɛ minɛn lankolon ye minɛn in dayɛlɛlen Keba mana bulalama 5 o de kun sirilen b'a kɔnɔ ka scotch kɛ k'a minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ mana fɔlɔ min dayɛlɛla u taara sɔrɔ marifakisɛ camanba de b'o kɔnɔna na min ye waati min na u bɛ ka manaw ni fɛnw dafara cɛ ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ ka taa ni minɛn in ye o y'i den ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ka 5 don fiɲɛ na finitigilakaw bolo ma se ka da o ma kofɔlen in kan o taalen kɔfɛ sa u ye mana tɔ dayɛlɛ Keba minɛn ninnu u y'u bɛɛ lajɛlen ye minɛnw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen kɔfɛ gendarmelakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minɛn mangani ye ni o ye boîte fɔlɔ dɔ ye marifakisɛ min bɛ yen n'a fɔ o ma ko 17-3 o tun b'o o 17 n'o ye calibre 17 ye o kisɛ tun b'o kɔnɔ saba bɛ yen calibre 16 n'o o ye jamanjan ye o fana tun b'o kɔnɔ marifakisɛw dɔwɛrɛ bɛ yen o 84 o yera n'o o ye 17 ta ye o camanba 1440 o fana marifakisɛ yera marifakisɛ min bɛ don 762 o kɔnɔna na ale ni chargeur 99 BMD o ta sɛgɛsɛgɛliw ye kunfɔlɔw ye mun yira o ye k'a fɔ sa maa min ye nin minɛn ninnu san Keba k'a y'a san yan Bamakɔ y'a Ɲamana garabali la a y'a san maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ Baɲangara marabolo kɔnɔna na wa a kun bɛ ka taa feere Koro ale kɔnɔna na ka tɛmɛ Bankasi fɛ siganama 3 minɛna muso kelen b'a la muso min ni ale yɛrɛ siganama fɔlɔ o furumuso ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna ni minɛn ninnu minɛlen kɔfɛ Keba min ye Baɲangara ale gendarmerie kɔnɔna na bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yen yaasa ka se ka nin minɛn ninnu nin waleya ninnu kɛbagaw k'olu bɔ yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'o fɛsɛfɛsɛ Baɲangarakaw fɛ yen an ye kibaruya min sɔrɔ Keba marifakisɛ ne y'a fɔ aw ɲɛna an taatɔ san n ko an ka kari ka dɔgɔ min bɛ bɔ Baɲangara ka na Bamakɔ yan ko marifakisɛ t'a kɔnɔ n ko a ka dɔgɔ fana min bɛ bɔ yan ka taa Keba mun na transporteurs yɛrɛ de b'a fɔ an ɲɛna sisan jamana de kan ka min kɛ maa bɛ yen ko donita mobili b'i bolo k'an ka météo kɔlɔsilikɛla in de don u ma minɛn bɛ suma a bɛɛ lajɛlen u kan k'a ɲini transporteurs fɛ u ka minɛnw don scanner kɔnɔ yan'u ka taa n'u ye ka t'u bila mobili ninnu kɔnɔ parce que ni nin ma kɛ nin bɛ ɲɔgɔnna bɛ se ka dɔn cogo di u b'a cɛ yan cogo min na ka taa u b'a cɛ in fana ka na yan u b'a cɛ ka na yan tuma caman transporteurs tulo b'an na karitigiw tulo b'an na u b'u minɛ tuma caman ka di finitigilakaw ma nka fɛɛrɛ de kan ka sɔrɔ sisan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw ta hali ni nin yɛrɛ tɛ doni wɛrɛw tali la compagnie tigiw u yɛrɛ kan k'u yɛrɛ tanga nin na parce que doni wɛrɛw tali la i kan ka minɛn ni fɛn dɔ sɔrɔ min b'a sɛgɛsɛgɛ yanni i ka minɛn bila i kun parce que kun fɔlɔ i b'a dɔn min tun bɛ kɛ fɔlɔ Keba e tun bɛ se dɔrɔn transporteur chauffeur-kaw fɛ o tun b'u bɛɛ minɛ fɔlɔ nka sen faamuyali bɛ ka don ko la dɔɔni parce que transporteur b'a fɔ ko foyi t'anw bolo min ma se ka an tɛ se ka mɔgɔ ka bɔrɔ dafara o e Keba taatɔ filɛ nin sa e drogue kisɛ caman k'i kun ka taa n'a ye jɔn de b'a dɔn k'o b'e kun donc fo faamuyaw ka faamuya ka kɛ o yɔrɔ la Keba bi sanji kunfɔlɔ jiginna Bamakɔ an tɛ jaw lajɛ fɔlɔ an ka jaw lajɛ fɔlɔ
Ayiwa kiba ni ye denmisɛnninw ye ekɔliso la yɔrɔ nin kɔni kɔrɔ kɔni nin ye ekɔli kɔni bilalen ye pewu sawo nin ji bɛ taa jigin waati o waati ko ninnu bɛ segin ka na kalan ni yɛrɛ ninnu yɛrɛ tɛ kalan yɛrɛ fɛ yɛrɛ kuma tɛ ko nin kɛlen kiba duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye duguba a n'a sigikanw don a n'a sigicogo don n'an k'an bɛ togoda sigicogo kɛ bamakɔ yan an bɛ bamakɔ ntanya don dɔ la mara kɛbaaw mara kɔlɔsibaw n'u ye togodala mara kɔlɔsibaw ye mɛriw ye sariya minnu sigilen don kɛba a sera u k'u bato jinɔgɔ ko la o wuluwulu ko la o yɔrɔ saniyali ko la o ɲaman bɔnni ko la o mana filili ko la o fɛn o fɛn n'an m'an kɔlɔsi n'an y'a kɛ ko an mago t'a la an ta a taa ɲɛ sira la nin ye samiya n y'a f'i ɲɛna ko n taara musokɔrɔba fɛ yen e ko ko météo musokɔrɔba ko ko ale ye ji min ye fɔlɔ ɲinan an k'an sigi ni ji ye kɛba n y'a f'i ɲɛna sɔgɔmada in na nin y'a ɲɛbila de ye fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ gouvernement fɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka wuli ka bɔ jitɛmɛyɔrɔw la kɛba u kana taa kɛ ni musalaha ye minnu bɛ ka wuluwuluju hali nin filɛ nin ye b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka wuluwuluji bɔ ka bila nin na mun de bɛ se ka kɛ sariya minnu bɛ yen u k'u bato duguba a sigikan n'a sigicogo u ka sariyaw bato n'o tɛ don dɔ la a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna ye an b'a fɔ ko n'an kun y'a dɔn ala k'an n'o cɛ janya nin ye sanji kunfɔlɔ ye bi bamakɔ kɔnɔ sanji fɔlɔ min jiginna bamakɔ bi don bɛɛ k'a dati sɛbɛn k'a bila le 28 avril 2025 nin denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye ala ma far'u kan ni ji kun tɛmɛna nin kan u b'a kɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ u ka ekɔliso la dala kɛba ji tɛmɛsira min bɛ yen a falen don bɔgɔ ni fɛnw na ani manaw na an yɛrɛ ka jisuma manaw n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen an bɛ fɛn fɛn fili an b'a bɛɛ fili fosse kɔnɔ n'an ma fɛn dɔw falen ka taabolo falen ka kɛcogo falen hali ni ɲɛmɔgɔw taara ka taa ko bɛ taa kow ɲɛnabɔ n'an yɛrɛ sigidala mɔgɔw ma sɔn n'an yɛrɛ ma kɛ an yɛrɛ ye k'an hakili to an yɛrɛ la k'an hakili to an ka sigida la an bɛ fɛn fɛn kɛ a si tɛ ɲɛ kɛba nin kɔni ye bi bamakɔkaw nin yɔrɔ de kɛra nin ye sɔgɔmada in na yɔrɔ san tɔ halisa a ma ban fɔlɔ nin y'a daminɛ de ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sera ka ja minnu sɔrɔ maaw bolo sigidaw la kuma tɛ bankɔnikaw ka taa fara lafiyabugukaw kan olu de ye nin ja ninnu ci an ma degun kɛra yɔrɔ minnu na bi sɔgɔmada in na bamakɔ kɔnɔna na kiba n'an bɔra yen an bɛ taa an sɔngo mara la ekɔli karamɔgɔ dɔ ale kun minɛna kobekaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye o dugu kɔnɔna na cɛkulu marifatigi minnu tun y'a minɛ u y'a ekɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bila dugudenw minnu bɛ yen n'olu bɛ nin yɔrɔ in na sa olu kɔni ye kibaruya in sɔrɔ min ye bilali in sa ko kɔni kɛra sabula musaka dɔ k'o kun y'o fɔ nka musaka in maa si t'o da dɔn maa ninnu kɔni bilara u kɛnɛma u yɛrɛ sɔrɔ u nana maa 3 de kun don yɛrɛla sa k'a fɔ ko u bilali ko hukumu kɔnɔna $3 fana ko kuma dɔ kun fɔra kɛba ko k'o sara yaasa min ye nin 2 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila cogo min na an sɔngo bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ sa ko ale préfet n'o ye an sɔngo préfet Akilin ale n'a ka chauffeur olu 2 kɔni olu minɛna kabini avril kalo tile 2 halisa maa t'a dɔn olu bɛ yɔrɔ min na n'an bɔra yen Bafulabekaw fɛ yen denmisɛnnin 19 olu ka boloci kan ka kɛ ɲinan paludisme kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa furakisɛ ninnu jifura in kɔni dilen don CSCOM kɔnɔna na ma ɲina ale bɛ a la n'ale bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna na waleya in bɛɛ lajɛlen sa sigira sen kan préfet min ye kɛnɛya tigilama minnu bɛ Bafulabe olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan u y'a yira sa ko min ye marabolo 19 minnu bɛ yen n'olu talen don bi Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye cercle 19 ye Bafulabe ale fana bɛ o kɔnɔna na palibana kɛlɛli la yaasa cogoya min na bana in a bɛ se ka ban cogo min na denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ tile 5 la ka taa se kalo 38 ma sa kɛba olu de kɔni kan ka furakisɛ in sɔrɔ maa 19 488 o de kan ka sɔrɔ Bafulabekaw olu fɛ yen drogue a n'a ɲɔgɔnko ka se ka olu tali bali ekɔliso kɔnɔna na kayikaw ye barosigikɛw kan ka ɲɛsin ekɔliden somaw ma baara in bɛ tali kɛ ɲɛfɔli la ɲɛfɔli min y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na kɔni kaye kɔni bibi la denmisɛnninlaka minnu bɛ taa ekɔliso la a caman ɲɛsinnen don drogue n'a ɲɔgɔnnaw ma olu bɛ se k'o bila cogo min na
académie kay konnana aleni UNICEF yu bolo du nyama kanin baro sigi nkesa ministre me chifu nga kokuna aleni office central de stupéfiant bolo farambe kay konnana kay nyofoli ga bange bagaw yi ubusega demendo tugumina nunu barakala nunu chakala numa wali ya chajugi kasega keleli o boloda ministre Ablaye Diop alebe maroko ka ofi ISC jamana ulu welele no katayi baro sigi kene ka baro sigi metalike yiri wali kota nasrala ISC jamana ere jorob sega ke munye siningene ma bayle mali kota nasrawla wali amunu me sigisa no obeke fere kerengene no ka sega yiri wali sigi senga baro sigi abeka ke maroko ka ofi nkalo tle mugan nani katabla tle mugan worola Casablanca Maroc jamana ulu ya ko sigi senga Ablaye Diop koni ale kelengunte baro sigi akumatigi kunyale chogo mi ISC togola fana ayira saka foko mi Bakari no ye Bakari Yaguye kabo Niger ka ofe kebale tume mi Burkina la sigide mi me Maroc fana tume akwo keneka ISC jamana fere munumbu bolo wale ya munumbu bolo ka nyesi yirwali kota nasrama anuka jorona ye munu ye nimbela jelen dan tigara Maroc ka ofe keneka fana banmanga ton yirwali ton maamunu be nulu be demenga sa ulu bela jele ngoni ayira sa ko frante la fanga munu be senani kani temene unte kelenyi jamana sabayin baram be saka kay yirwalit ko na tan srafe maroka fana ye o dantike ya sa akobe saka sigi sengele nga tugo mina keba anga sorofo kono no umusangare ale ko sa ko ale dusu kashile no da akeni france ka ofe kamana ni no to ko Abubakar ale mali denye ko ale koni fara ni wati na France misiri do konnana wati mi yela mawbe selila umusangare ko ni ko nya ale toro kosebe sabula ale bolo mi nye mado mami ni manyene makundo ale re koni nga ko bela jele tumeke ka foko aka kobe ala koy seli bato ale ni dine matrafali okuma ni nga kosebe o mami tara kabta bato ke rola keba o kata sokoni muruye ko famela jelen sogo umusangare ko o koni o mabbe alema dia sigileno hineminga dia sigileno maguminga dia re sigileno chefoni kameminga adamadia ere sigileno hineminga o hinemi me toboto france ka ofei ko manga to maka bona anina tantugola kumatani wati mina dia re nyama jolente umusangare ko maldendo mali ale dengo kuma ere tekoi adamadendo manivindo ani hake mununga kan Dien fantan nani bela jilen fe o ko haklu to la ko topoto akoka dusuma kasalensa abe sanga foke ka nyesi furema no Abubakar ko ala ka dairo sumaya ayan kon kitimna ala ko noya wa ko ale ale nani kele nge koyi sabula besongontia ale no fusamantia kele mi nye shia woloma kele mi nye kele ye kele munu be bi nulu be manivun woni bo udabuluka ulutna na sega jenu oye pumate ka to dusuma kasa o ka se bema kambe kan faranyanga yasa ni wale anywana kanake umusangare ale wasolo sorofo kenai hayni bataki nge biso kamade na ka blaka bololo sa ka kene Abubakar ale ka fatuli nambora umusangare fanve ameta buguni mara konna na keba krengre ala sa mi ses comme min to dara Amadou Ngesa Konatela no ye douane directeur ye tusugala ka ofei o koni kurumo karli o kara ni ndoko kun français na mi général de brigade Ousmane Wele kulukoro gouverneur tale sawa keba ale retara tusugala ka ofei ses comme ndaele lila ses comme ni atogo dalono inspecteur général de douane Amadou Konatela na lere douane nyama bay bi anga jamana kono mairie ale folike no ye kolonjaba mairie ka sebela jilema mamunu be sa ne ulu era kunana no ye sesrafu mawye nyogolon ulu bora seko ni dongo munu be tusugala ka ofe u bela jile fora inspecteur général de douane Amadou Konate ayo foli ni tanu taganya si gouvernement ana no fe ma ulu munu semo konokoro kabo buguni nga ofe kana ni ses komi ale daela lila akoka ba donga fo mamindo manivia okadi aye adamadiya o ya tabulo ye mi ye ka maw deme ko ngola ko ya tabulo kuma te kabila oni sigida kulu kalanzo nyana ko gouverneur ka be fola Amadou Konate ko kene ya ko foito bo ko sabula mani ka kene isago bi yerela ibe ala barka da su anitle aya yira saka foko wati gelemo woni kera uluka sigida ko nana mi ye alera ka musogoroba e nala ka kalfa minala ulu bela jile wale munu ngara degun ko nana bi abe ala barka da
sabula min ye nin waleya in ye ale n'a jɛɲɔgɔnw olu de jɛra ka nin ko in sigi sen kan yaasa tusigila tagali n'a sigili a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na guvɛnɛri ale fana ye foli kɛ ka ɲɛsin Konatekɛ ma n'o ye douane ɲɛmaaba ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn miiriya ɲuman minnu n'a b'olu ta yiriwali sirafɛ kuma caman ka ɲɛsin Buguni marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a faso n'o ye tusigila ye CESCOM jɔyɔrɔ ka bon maanifin bɛ hinɛ min se maa bɛɛ lajɛlen ma k'a sɔrɔ i ma don bɛɛ ka du kɔnɔ k'o ye CESCOM ye a bɛ komi n'i ye kɔlɔn sen dugu kɔnɔ Keba waleya in k'a diyara ye a bɛnn'a ma min y'a diya guvɛnɛri yɛrɛ kosɛbɛ Keba o ye k'a fɔ nin waati laban in na yɔrɔ in a dayɛlɛ yɔrɔ min AES jamanaw ko olu fana bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la wa min fana y'a tɔ bɛɛ lajɛlen sika k'a diya u ye kosɛbɛ o ye k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔtɔrɔlakaw olu yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na u mago bɛ minɛn minnu na kɛnɛ ka ye sa dɔgɔtɔrɔso in tile dirila Keba minɛnw fana dira koyi tricycle olu dira min ye taji ye k'o di yaasa sifinnakaw tusigilakaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na CESCOM u ka sɔrɔ ka don a kɔnɔna na sa ka yiri ka bandiri min bɛ yen k'o tigɛ ka bɔ yen ka kɔnɔna bɛɛ lajɛlen munumunu a sɛbɛnnen don a sanfɛ Keba ko CESCOM Amadu Ɲɛnsan Konate tusigila bɛɛ lajɛlen foli ta ka ɲɛsin a ma sabula nin baara in a b'o baara kɛ kuma caman min ye nin ye Keba jako kɛnɛya dɔrɔn tɛ koyi sɛ mara yɔrɔw min ye bagan mara yɔrɔw ye baganw tɔbɔtɔli sɛnɛkɛlaw dɛmɛli ko nin baara bɛɛ lajɛlen de kɔni o bɛ kɛ Konatekɛ fɛ a ka sigida la Buguni guvɛnɛri ko k'a fɔ ko wa fana ko min ye tɔw ye k'u senna yɔrɔ wula fɛ sa Keba bala dumanw ni fɔli dumanw olu bɛ senna tuma min farikolo ɲɛnajɛ fana tun bɛ yen koyi u ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ yaasa min ye baara ye ale bɛ se ka kun cɛ cogo min na o farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na sa farikolo ɲɛnajɛ états généraux o tuma an fɛ yan laɲini 90 u y'o kɛ minisiri fɔnba baaraw kun cɛli la sa u ye sɛbɛn bɛɛ lajɛlen d'ale ma ko an ka farikolo ɲɛnajɛ an ka bɔ anw taara an nana ye an ka na ni fɛnw ye yiriwaliw ka se ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ k'a kɛbaw nafa sabula waati min na an kun bɛ taa ko an ye tɔgɔ sɔrɔ an ye nin sɔrɔ k'an bɔr'o la Mali tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen kan Mali kan k'i jija bi ka na ni jɔnjɔnw de sisan i n'a fɔ jamanaba tɔw b'a kɛ cogo min tɔgɔ o waati tɛmɛna yɛrɛ yira waati tɛmɛna min ye se ye ka se ka musaka sɔrɔ ka se k'i yɛrɛ nafa na a ye k'an ser'o bankun ka Keba kucalakaw fɛ yen kerecɛnmusow olu farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin waati in na basigibaliya ni fantanya min bɛ yen Keba i b'a dɔn k'u ka kuma dasigi kun ye min ye wa ko yalama muso jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye k'a den tanga nin waati gɛlɛma in na basigibaliya in na ka bɔ fantanya ale ni basigibaliya ma kuma dakun in sa u y'o kɛ u ka paroisse kɔnɔna na n'o ye église catholique musow ye sibiri tɛmɛnen Kucala muso jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o ye kerecɛnnakaw ye u n'u balima tɔw u y'o bɛɛ lajɛlen wele ka na kɛnɛ in kan yaasa bɛɛ ka se k'i sen don baabu in na hakilina min bɛ maaw la u ka se k'o fɔ k'o hakilina di ɲɔgɔn ma sɛgɛn ani gɛlɛya ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka taa se min ye basigibaliya kunbɛli ma muso 200 Keba o de tun bɛ ko in kɛnɛ ka paroisse kɔnɔna na n'o ye Notre Dame d'Afrique ye k'u kɔni ye kumaw fɔ u ye fɛɛrɛw kɛ ka tila ka dugawu fana kɛ an ka jamana ye sisan an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw hukumu kɔnɔna na sa Keba an b'a yira sa k'a fɔ ko Kodiwarikaw fɛ yen Laurent Gbagbo a wulila k'i jɔ dɛ Keba a y'aw ladege ko trop c'est trop a fana y'o jɛkulu sigi aw ta ye min cogo di bi aw ta kɛra trop c'est bien ye wa ou bien aw ta kɛra trop c'est trop ye aw tununa dɛ aw tununa fo k'aw mankan tunu trop c'est trop Laurent Gbagbo k'a y'o sigi sen kan ko sabula sariyatigiw bɛ ka waleya mun ta ka ɲɛsin olu ma bi olu minnu ye cɛbɔw ye cɛbɔ belebelew ye ko olu kɔni tora duuru n'ara jukɔrɔji la janfan fɛ koyi Alassane n'a ka maaw k'u ko ale Laurent Gbagbo k'ale tɛ se ka ye cɛbɔw la min ye Guillaume Soro ye o tɛ se ka ye cɛbɔw la o ka tɛmɛ ka bɔ yen Charles Blé Goudé o tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ko dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Ba Cani ye Côte d'Ivoire Cani Cam Keba n ye fɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ n yɛlɛla fo n kɔnɔ bɛ n dimi ko Burukinabe de ye Sénégalais bali ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kaw sigilen ɲɛna est-ce que y'a faamu Burukinabe o de ye Sénégalais bali ka kɛ candidat ye Sénégal Ivoiriens yɛrɛ sigilen ɲɛna Alassane tɛ Burukina ka ye wa n'i kɔni ko Cam anw fɛ yan Cam kɔni ye Mali ni Sénégal de ye o de y'a kɛ Sénégalais nka min ye Laurent Gbagbo ye a kelen tɛ jɛkulu in na han Damon Jeje
n'o ye PPAC ye fanga ngwara daba dɔ yo fana bɛ a la Laurent Gbagbo sa k'u ka nin weleliya in kɔni k'u ye dayɛlɛ bɛɛ ye maa bɛ yen n'i bɛ fɛ ka don a la Keba k'i kana ko dayɛlɛlen don yaasa trop c'est trop a ka kɛ jɛkulu belebeleba ye yaasa u ka ngwara da fanga la u mun ye cɛbɔ ye u ka se ka ye cɛbɔya ale kɛnɛ kan Algérie kaw fɛ yen Algérie conseil des ministres min tɛmɛna nin kalo in tile 20 Keba k'u ye sariyakisɛ ta ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ dɛ mobilisation générale k'a kɔni ɲininkali cayalen don bi jaa Algérie yɛrɛ kɔnɔna na tindufukaw de murutilen don Keba n'i bɛ janfa kɔlɔn se a fɛrɛ ka n'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i bingun ɲininkali kɛ fɔlɔ dɛ bɔ fɔlɔ Algérie aw sera fɛn ma aw kun man ka s'a ma nka Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Namibi olu fɛ Keba muso de kɛra jamanakuntigi ye a ka kalikan sen fɛ a ko ni Ala sɔnna a ma ko san wɛrɛ kɔni kalanta sanayɛlɛ kalansow la n'o ye universitéw ye faso taw Keba ko maa si tɛ dɔrɔmɛ kelen sara k'i tɔgɔ sɛbɛn o la tuguni gouvernement yɛrɛ b'a jɔ n'i ka ko bɛɛ lajɛlen ye min ye Namibi jamanakuntigi kura n'o ye muso ye a y'o fɔ a ka kalikan sen fɛ ko sabula ko fo ba ka don kalan na kosɛbɛ Faransi jamanakuntigi n'a ka ministres waleya min taara ka ɲɛsin Boubacar ma misiri dɔ kɔnɔna na garikaw fɛ u y'a kɔn u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini a ma ju ye wa Faransi ye jamana min ye Faransi tɛ nin jamana ye waleya min kɛra kɔni u y'u ka ministre bila sa u ka taa kɛnɛ kan ka taa ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ sɛgɛsɛgɛli ka sigi sen kan misiri fɛn bɛ Faransi kɔnɔna na Keba k'u bɛna n'a lajɛ a misiriw olu bɛ se cogo min na ka lakana wa maa min ye waleya in ye a ye duuru don fiɲɛ na han a ma ye fɔlɔ dɛ Ukraine ale ni Russie États-Unis ko ale ka fɔka bɛ ni kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Américains bɛ k'a datulu la k'a da jaba la min ye Vladimir Poutine ye a sɔnden fɔlɔ kɛlɛbolo b'a bolo hali bi Américains y'a yira sa k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔna na olu na u ta n'u bila u bɛ taa Russikaw fɛ yen u ni Ukraine u b'a ɲini u fɛ u ka bɛnkan sɔrɔ ni bɛnkan ma sɔrɔ États-Unis b'i sen bɔ nin kɛlɛba in na ka u to ɲɔgɔn na yen farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ min ye tile 42 u bɔlen kɔ dɔgɔtɔrɔso la sa maa min bɛ yen n'o kɔni kun Ebola bana tun b'o la Keba k'o kɔni ye maa laban ye min kun ye Ebola bana sɔrɔ Ugandakaw fɛ yen k'o furakɛra k'o ban pewu k'o kɔrɔ ko Ebola kɔni k'a tɛ Uganda tuguni sifinw n'o ye san 15 ye olu ka Coupe d'Afrique tun bɛ Ganakaw fɛ yen Keba kɛnɛ ka ye sa Tanzanie ale kɔni ale ma Senegal bati wa finali kɛnɛ kan balontan kɔni banna 2-2 la u taara ngɔyin na n'o ye penalty ta ye dolati a jɔnjɔn taara sibiri tɛmɛnen Ganakaw fɛ yen finali kɔni k'a tanna kosɛbɛ kafu ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a ko kɛnɛ kan n'an bɔr'o la seko ni dɔnko ta nasira fɛ Keba an y'a kuma fɔ yan min ye Fatou Cissé Sulemani Cissé denmuso ale ka ja n'o ye furu ye o sugandira a kan ka taa New York kaw fɛ yen filmi kan ka taa festival la sa n'o o ye New York African Festival ye min ye Batu ye n'o ye Fatou Cissé n'an b'a wele ko Batu ale yɛrɛ kan ka taa ja in kan ka bɔ mɛkalo tile 9 diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ani ale yɛrɛ ɲɛna Fatou ka ja in Keba furu a b'a fɔ cogo min na a bɛ tali kɛ furuko la furu gɛlɛya furu sɔrɔli ani furu tibitaba an ka jamanaw kɔnɔna na ni u tilara jabɔ in na ɲininkali na kɛ Sulemani Cissé ala ma hinɛ na ale denmuso la a ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye taasibila o ka k'a ka cɛkɔrɔba ye ka kɛ ni a ka wuli ka jɔ ye an b'a fɔ sanko min ye Batu ye ko halisa ala ka jɔnjɔn caman nɔgɔya fana ye a y'i sen na fa sen na nɔ na cogo min Keba halisa min ye segu ye a k'olu sɔrɔ n'a ka jaw ye diɲɛ fantan naani fɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na an ka wulada in na an ka kibaruyaw la kibaruya minnu dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ n'ala sɔnna a ma sini an na baabu dayɛlɛ sabula assise concertation ale baara daminɛna bi kibaruyaw an bɛ k'olu ɲini a ko kan yaasa ka se ka aw kunnafoni sini a k'an bɛn ala ka fajiri yira na ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'a ma a k'an bɛn sini. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama